Ala. Ka fɔ Karimu sɔnna ka nin kɛ ne la. He! Ne ni Karimu fa, an wolola ɲɔgɔn kan k'an mɔ ɲɔgɔn kan kɔrɔ ni dɔgɔ fo ka taa se a ka saya ma. Ani ne kumakan ma pan ɲɔgɔn kunna tile kelen. Jango k'a fɔ ko an ka taa marifa ta ɲɔgɔn kama. Ɔ Karimu de filɛ k'a badenkɛ kɛlɛ fo ka taa so o kɛ ma ka marifa ni besew ta ɲɔgɔn kama. Karamɔgɔ na kun a gɛlɛman bi dɛ. O tɛ gɛlɛya la Ala bolo. Ka sababu kɛ mun ye? Karamɔgɔ, n'i ma wuli k'i jɔ, ko na muso ko a bɔlen tulonkɛ dɔ dɛ. N'a kɛr'i fa. I y'a kiri fa a bɔlen tulonkɛ dɔ. A kɛlen sɛbɛ ni bi. Naamu. Ko n ka se yan. N ka so kun hali di kuma n fɛ. Ne tɛmɛna de. Awɔ, ne kɔni ye taatɔ ye sa. I peresera o ma la i ka so donna yan. E b'a dɔn ko ne tɛna se ka tɛmɛ e ka so la ko ne ma don e ka so. Awɔ, ni ne kun ma kɔn e ma e parilen bɛ cogo min na ni sɛbɛ ne kun bɛ tɛmɛ i tɛ kuma ne fɛ. I bɛ mun de la tuguni? Fo ne nin y'a wagati ye n'i m'a bɔ sisan. O de ye musow tɛmɛ ɲɔgɔn na sanuya. Ɔ yanni i ka taa wari ɲini k'i b'o don o la sugu la. I tɛ dɔ ɲini i yɛrɛ ye sini na. A bɛ n ka so da la o de kosɔn n bɛ taa bɔ k'a bɔ. Walayi i kelen y'i ka baarakɛla bɛɛ ye. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Sanuya yɛrɛ de ka di ne ye. Ka to ka yɔrɔ furan k'a sanuya o de ka ɲi. A bɛ ten koyi. Cogo di? Ma, ni tɔɔrɔ ni dusukasi ni ɲani tɛ fɛ furu kɔnɔ o ne ta ye. Ko mun na? Gugu, ayi kana kasi fɔlɔ, kasi kuma ma se. Ma ne lafiyalen tɛ koyi. Mun fɛ? Ne kɔrɔmuso in. Ma e ko ko ne kana sinaya sama ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ ko n balima de don. Ma sa gɛrɛŋɔ jugu bɛ kini kɛ. Mun fɛ? I b'a kalama ne taara ne ye garizigɛ min sɔrɔ dɔrɔn nin ye ɲɛngoya kɛ ka ne den faga n kɔnɔ. M'a f'i ye ko to fana. Ala ni gɛlɛya bolo f'a a ye n'a bɔ dugu kɔnɔ k'a bila kungo kɔnɔ. Nka dugu in, jamana in, sigida in, a bɛna tila tuguni ka segin muso in na yan. Ko nin dɔnnibaga ani bi dɔnnibaga kelen tɛ. Mɔgɔ kana nata, nata tɛ fɛn sɔrɔ. I bɛ lɔnni de kɛ ka mago dilan la, i salen kɔfɛ o baraji de ka bon. Bi nafolo minɛlen ni nkalon ye. Ja kan. Foyi m'e cɛ lataga dɛ. Sira i na sira jugu dɔ de ta dɛ. O sira de bɔlen ye. Wa i cɛ o tɛna bilen. Ka fɔ Karimu sɔnna ka nin kɛ ne la. He! Ne ni Karimu fa, an wolola ɲɔgɔn kan k'an mɔ ɲɔgɔn kan kɔrɔ ni dɔgɔ fo ka taa se a ka saya ma. Ani ne kumakan ma pan ɲɔgɔn kunna tile kelen. Jango k'a fɔ ko an ka taa marifa ta ɲɔgɔn kama. Ɔ Karimu de filɛ k'a badenkɛ kɛlɛ fo ka taa so o kɛ ma ka marifa ni besew ta ɲɔgɔn kama. Nka walahi Karimu bɛna ne sɔrɔ ani sen. Ni Karimu ma sa, ne bɛ sa. N dalen don o la. N bɔlen ɲɔgɔnna kabako rɔ ne kɛlen ka mɔgɔ min gɛn e Karimu k'a fɔ k'e k'o ladon ko o mara i ka so i kɔrɔkɛ taara ka t'i ɲininka o la i bɛ sukɔrɔ ka bɔ ka marifa ta o kama ɔ n'ale wolo tuma ka na bila bi la n'ale nana kɛ mɔgɔ ye ka marifa ta ɲɔgɔn kama an ka du nin kɔnɔ yan ale bɛna na si ale b'o fɔ ne a bɛ ka cɛ min na ne tɛ dɛ ayi ne tɛ a ma fɔ k'a ta ye musoko ye dɛ a bɛna kɛ du ci de ye ne kɛlen ka muso min gɛn ka bɔ n ka so ale k'a fɔ k'ale b'o ladon wajibi fo ka taa fɔ k'e ka marifa ta i kɔrɔkɛ kama kɔrɔ ɔ bolo min n'a si don mɔ la o bolo kelen de b'a bɔ mɔ la ni ala sɔnna ma Karimu ale ta fila ni cɛtigɛ nin ko la a tɛ fɛn min ɲɔgɔnna fila kɛ nin kɔfɛ dɛ o ɲumanba kelen de kɛlen de i mɛnniya kɔ mɔ na a tɔ tora kɔ kelen ma a y'o de mɔn sisan ee nin ye kabako de koyi. Dugujɛ kɔnɔ kasili jinɛ rɔ sansonba jinɛ rɔ kalatigi jinɛ rɔ sunukunba jinɛ rɔ ɲagalenba kerifa ka gɛlɛn dɛ diɲɛ ni mɔgɔ ka teri o ye kerifa ye mɔgɔ ni mɔgɔ ka jɛ o ye kerifa ye fa tɛ ala fɛ ba tɛ ala fɛ mɛ teri ye ala la o ye kerifa ye kerifa ta siyari n denmuso kerifa ta siyari konamuso cɛ ka fɔ k'a tɛ wolo muso ka fɔ k'a tɛ bange bange dɛ. Dansɔgɔ. I ni ko. Dansɔgɔ. I dansɔgɔ. I ni ko. Kalanden. Hɛrɛ bɛ. Hɛrɛ bɛ. Baasi tɛ. Nba. Karimu. Tana t'i la. Tana tɛ n na. A ka di. Aa a man di dɛ. I dala teriya. Karamɔgɔ. N'o ye mɔgɔ dala teriya la o y'i senna teriya la. N na kun ka gɛlɛman bi dɛ. K'a sababu kɛ mun di. Karamɔgɔ. N'i ma wuli k'i jɔ. Konamuso ko a bɔlen tulonkɛ rɔ dɛ. N'a kerifa. I y'a kerifa a bɔlen tulonkɛ rɔ. A kɛlen sɛbɛ ni bi. Naamu. Fo n ka se yan. Ka kuma ɲɛf'i ye. Bawo diɲɛ ko bɛɛ n'a sababu a de. Ji sɛrɛsɛrɛnin o bɛɛ n'a tɛmɛsiya de. Tonya. Ka s'i ma yan. Konamuso ko. Konamuso tɛ ŋɔnya nɔ. I tulon kan dɔ. Konamuso gɛnni k'a gɛn ka bɔ lu ma bi. Ne wale konamuso sɔrɔla ŋɔnya nɔ ka konamuso minɛ ka taa n'a ye. Karamɔgɔ kɛlen aa ne selen ni konamuso ye so a k'o kɛlen baara ye. Ɔhɔn n kɔrɔkɛ Marujan ko f'a kɛ mugu ci ne la kun min na ne lalen konamuso y'o di so. Mali nali fɛ yan i k'i tɛgɛ bila ko ye dɔ bawo dɔ bɛ se k'a ɲaga lakunu o tɛ se k'a ji min dɔ bɛ se k'a ji min o tɛ se k'a ɲaga lakunu. Nka hali ti kuma n fɛ. Ne tɛmɛna de. Awa ne kɔni ye taatɔ ye sa. I peresera o kuma la nin t'e ka so donna yan. E b'a dɔn ko ne tɛna se ka tɛmɛ e ka so la ko ne ma don e ka so. Awa ni ne tun ma kɔn e ma e parilen bɛ cogo min na ni sɛbɛ ne tun bɛ tɛmɛ i tɛ kuma ne fɛ. Ɛ gorobinɛ. I bɛ mun de la du in na yan? Bɔli ye kɛ. Nin y'a wagati de n'i m'a bɔ sisan. N ko nɛgɛ musow tɛmɛ ɲɔgɔn na sanuya. A banna dɛ. Ɔ yanni i ka taa wari ɲini k'i b'o don o la sugu la. I tɛ dɔ ɲini i yɛrɛ ye sigi la. A bɛ n ka soda la o de kosɔn n bɛ k'a bɔ k'a bɔ. Walayi i kelen y'i ka baarakɛla bɛɛ ye. A ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ yɛrɛ. Sanuya yɛrɛ de ka di ne ye. Ka to ka yɔrɔ furan k'a sanuya o de ka ɲi nɔ. Awa. Walayi ne kun pereselenba de don ne ni e ka ɲɔgɔn ye. Ne ye mun de kɛ? I ma fɛn kɛ sa n ma kɔnɔ. Awa cɛ in kɛ Marujan. E awa koba de fɔra kɔ. A ye mun kɛ tuguni? Dugu mumɛ de tun bɛ ka ci o don. Maru de ye Ala minɛ dɛ ka marifa ta a dɔgɔnin Karimu kama. Ko mun kɛra? Muso kirikara in ka ko kama kɛ. Mun kɛra wa? A ka d'e ka so bɛɛ la. Ale i tɛ makɔnɔ sa awa. Ale y'a muso kuntan min gɛn subagamuso denwolobali min gɛn dɛ. A dɔgɔnin Karimu balima jugu sinji jugu miiribali tasibali kɔnɔ wo kelen o ka Ala minɛ ka bɔ Marujan kɔ kan ka t'o muso reçoit a fɛ yen ka t'o muso in ladon a ka so. I bɛ ka mun fɔ n ɲɛna? O de kɛra o don. Janfa. Ne kɔni ye marifa minɛ a la dɛ parce que marifa ko kungo ma nɔgɔ hali dɔɔni ne marifa minɛ Marujan na mais a tila n y'a mɛn dugu kɔnɔ k'a tilara ka taa marifa wɛrɛ ɲini ko ka taga Karimu kama. E mais Karimu ye janfa o la dɛ. Fo ne bolila ka taa facɛ de yɔrɔ ɲini ka taa ba ta a tigɛ ma dugu kɔnɔ an ka boli ŋaɲaŋaɲa ka na n ko sinon n ko su bɔra. O de kɛra o don. I kun b'a to yen a k'a faga n k'e bɛ dimi don mɔgɔ la. Mɔgɔ faga kungo ma nɔgɔ. Foyi t'o la. N'o fana faga n'o y'o faga o ko min kan ka kɛ est ce que o bɛ kɛ bilen wa? Mun de kun kan ka kɛ? Mun bɛ kɛ Karimu na? Ale ye aw de janfa ka bɔ ou bien ale ɲɛbɔlen de don muso in fɛ wa? N kun bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna. Fɛn min ko bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni y'a ko de walayi ko bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ keleyara. A banna. A keleyara dɔgɔnin de la. A keleyara de. Parce que min b'a muso ni dɔgɔnin cɛ dɛ o de b'a kɔnɔ. Ko kun ye o de. Wa o ko ɲɛɲini dɛ. O ko ɲɛɲini ka n'o to i cɛ kelen ma dɛ i bɛ wuli de sisan i bɛ ninnu suit de u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ yen nɔ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ f'i ɲɛ ka da kala kan. Awa ne y'o de fɔ sa ni ne n'e ma ɲɔgɔn dɔrɔn ne tɛ bɔ fili kɔnɔ. O de don dɛ. E de bɛ ne bila sa. I b'a ɲɛɲini de k'a ɲɛɲini ko min b'a jukɔrɔ i b'a fɛsɛfɛsɛ k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ bɔ a la k'a fɔ i cɛ ɲɛna. N y'a mɛn teri ɲuman. Nin ye janfa min ye Ala k'i kisi nin ma dɛ. Amina yarabi. Awa ne y'o de fɛ sisan ko ne ma e ye ka nin ɲɛfɔ e ɲɛna da tɛ ne ma sunɔgɔ tɛ ne ma. Ni ne kun bɛ tila nin baara la sisan ka taga e nɔfɛ ka taa nin ɲɛfɔ. U bɛ ɲɔgɔn fɛ. O de don kɛ ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N ko nin muso in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Ko hɔrɔn n'i ye nin ye kɛ i b'a fɔ k'i ka sa k'i den to a bolo. Mɔgɔw ka sinji goya. Kafiri fila tɛ tɛmɛ muso in. Wala i y'a fɔ cogo cogo a ka jugu. Muso in man ɲi dɛ. Ja muso ni dɔn. N'i ye nin muso in ye i b'a fɔ ko e nin ye muso ɲuman de ye. Ayiwa o nɔgɔlen. A dusukun nɔgɔlen i n'a fɔ ko ɲɛgɛn dingɛ n'Ala de cɛ. Awa bi kɔfɛ ne t'e sɔsɔ tuguni n'i ye fɛn fɛn fɔ muso nin ka ko la n b'a bɛɛ minɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna o. Kuma dɔw la e bɛ dimi ne kɔrɔ ne dun bɛ kuma o kuma fɔ dɛ an bɛ tila ka na jɔ o kɛnɛ kelen de kan an t'a a dɔ kan. An filɛ a kɛnɛ kɔnɔ bi wala n t'i sɔsɔ bilen. Mais kana na tan di ninnu ma dɛ i ninnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka ye yen nɔ de f'i ka baara bɛɛ de bila ninnu suili kama. U bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'i jɔlen ye kana t'u ɲɛ ka da i kan parce que n'i ko k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n k'i jɔlen ye. U bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa yen hali n'i bɛ mɔgɔ sara a kama ou bien n'i yɛrɛ bɛ se k'i ka baara bila pour que i bolo ka da nin ko in kisɛ kan k'a fɔ i cɛ ɲɛna parce que e cɛ in ye laloma de ye n'a ye ko min ye dɔrɔn a b'i to ka surtout ni e ye min f'a ɲɛna a b'o minɛ ni pince de ye donc hali ni fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ɲini diyagoya fo ko ka don u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ. Awɔ n y'a mɛn sa. Ko yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ k'an bilasira cogo o cogo n b'a kɛ o cogo la n tɛ bɔ i kɔ. A kɛ ten tɔ dɛ. Awa o tɛmɛnen kɔ bari an ka cɛ kibaruya a y'i wele yan. Jɔn. Min taara tunga na sa i cɛ kɛ. Ala kana hakili jigin nin na sa. Ni mɔgɔ min ko k'a t'i fɛ i bɛ mun fɔ o tigi ɲɛna i b'o ka kibaruya ɲini k'o dɔn mun na. Awa yɛrɛ fɛnɛ sa kana o kɛ ninnu kɛ. Wuli k'i jɔ dɛ an ka teriya diya an ka ɲɔgɔn bilasira y'a mɛn cɛko in ɲɛɲini sinon nin ye cɛ in ka ko bannen de ye i bɔtɔ de filɛ cɛko la nin a ɲɛɲini dɛ awa n t'i nɛgɛn o la dɛ i fɛnɛ k'an lamɛn ne bɛ k'e lamɛn i fɛnɛ ka sɔn ta ma kɛ awa. K'an bɔ cɛko jumɛn na k'an bɔ Amidu ko la Amidu ko kɛ cɛko la Amidu ko kɛ. Ne mɔgɔ sugu han mɔgɔ min bɛ tan to i bɛ Ala deli de o mɔgɔ sugu ka bɔ i ka adamadenya la. I awa wala. Mais o de don. E kɔni t'a fɔ k'e jɛnnen le cɛ nin kɔ nin. N'i ma jɛn a kɔ o kuma la an ma na ɲɔgɔn fɛ wa an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne n'ale ma na diɲɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ wa n'ale bɛ sa don min na an tɛ sa ɲɔgɔn fɛ. Awa o munna ne bɛ nin tɔɔrɔ ale kama. Awa furu de don sa ka n'o kɛ sa i sabali. Ni yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔ sugu i bɛ Ala deli de nin ka bɔ i ka vie la ou bien mɔgɔ min tɛ yɔrɔ kelen mɔgɔ ye a bɛ ne ɲɔgɔnna dɔ de bolo o de ka d'a ye bi. Sabali ne lamɛn i ka ne lamɛn i sabali. Sabali ka segin kɔ n'a y'i wele kuma fɛ ni kana kɛ furu salen dɛ wa a dabila dɛ. N'a ye ne wele ne bi yan o ne de t'a ɲini. A ɲini a ɲini ka wele kelen sa i k'a wele de. Ne ye kulu de ye. Taa ni ka segin bɛ gɔ ne ma sinon kulu b'a nɔ la. N'a nana a muso bi yan a den bi yan n'a ma na a b'a yɛrɛ ye. A bɛ na o. N'a nana o don ne n'a ma fɛnɛ na bɛ ne k'o t'a de f'i ɲini. ɲɛna kana na furu nin sa n'a nana segin i ka furu la foyi tɛ yen kana bɔ yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ taa i fa Mais mɔgɔ min bɛ tantɔ i b'o hadamaden sugu ɲini de o ka bɔ i ka vie la i bɛ Ala deli de ni mɔgɔ sugu ka bɔ i ka vie la. Ayisa o ye tiɲɛ minɛ mais Nɛn 313 bɛ cɛ o cɛ da kɔnɔ furu la o ɲini o ka bɔ i ka vie la n'o ma bɔ i ka vie la o b'i sigi i sentigɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ ka taa ni diɲɛ yɛlɛmana dɔrɔn an ka yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ. O ye tiɲɛ.